bon kon ko doni ke baw ye mu ñogon fon ko ñogonya mana nan ko sosoli ben ni na doni ke baw bulo doni ke baw jumando bon doni ke baw jumando doni ke baw munu nye doni ke baw al ulama al mu'tabirina min al mustahidina ci den kam man to doni ke baw munu nye doni ke baw sabatile mustahidu do doni la ulu ka fon ko ñogonya jate bo odeka shebon mana kata shebawla kana tabina wala kana tabina wala nu ulu ye ñogon soso min na ba fo de mako doni ke baw ye ñogon soso ala mais an ka wakati laban mo nunu doni ke baw an ka wakati laban nunu mo gon tede nu ko doni ke baw ye ñogon soso min na jamakulu saba inde do jamakulu saba u kambu odema ube majhabi tiginani mun ye musahidu ye ulu ka ñogon soso jate bu odeka sino doni ke baga betede parce que majhabi tiginani ñerebe sarafu nunu de kono karani saba u do bu ode kono donc ulu de ka ñogon soso be jate nu ko ijma'u fana u kambe ulu de ma ikana bo ikera chogo chogo ikakuma kana bo ulu kono ikakuma kana bo ijma'u nunu kono aka soro ni eye be kuma fo sarafu ka soro ila imma seba do de la ka fo nye ube tabina do della ka foyne ube atabi tabina della do della ka foyne ima boy jima wala nina donc nu ko doni ko bennan nina ube ye nyogo so sonni no kambe jama kuru safa indela